J'ai rendez-vous de malien dans ça. Ni comme malien m'a fait mieux 7 heures. À Benala Tchabé na 10 heures. J'ai nama rendez-vous pour y donner. Comment on va faire? Ni ma bonne bétade. Sare. Alhamdulillah, manga pressé ça. Aïe, Iboro. Aïe, amekata war clan là. Il n'y avait pas de lupudi. Dilini kamelema de venyon fait ça. Ouais, tu vas vous dire. Ouais, ndi dilima. Bonan tarani lupui. Woro woro wokesi gono. Cewama be. Comment on va faire? La solution du monde. Na anantilia kata RDB ko bela. Sare kana jorosa. Ante mi question ngona. Chamo so. O jago. Amna sezi kono. Keramo ni tenga tiline. Karamo anche Aba. Adun geradi. mai ni fe ka nyama ka don jigi goro ala ani kira kama wallahi walde ne ga jine plan ga wuli mulu La ilaha illallah. bawo baro Bidou. ndom sore do Ti tiens fo. Karamɔgɔ an k'a ko jateminɛ sani i ka maga la. Ayi Sare. Bi bara yɛrɛ te yen. Ala an ka taa. karamɔgɔ a kɛ ala ni kira kama An bɛ ka taa wari ko de la koyi. karamɔgɔ ala kama Karamɔgɔ bɛ sɛn an k'a jigi tugu nka kun bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na dɛ ne ɲɛ bɛ nin kirikaralen na cogo min k'a fɔ nin gansalama don ne ma da la. Kamalen i ye mun k'a la. Cɛ i tɛ tiɲɛ fɔ an bɛ taa dɛ. ne na fɛn dɔ f'i ye n'i kɔni sera n'a ye yan ko ka furakɛ de yan a bila i kunna k'a furakɛ la barisa karamɔgɔ bɛ sɛn a bɛ subaganbana furakɛ a bɛ jinɛbana furakɛ a bɛ caw bana furakɛ n'a bɛ bana qualité bɛɛ lajɛlen. Hali mana de kɔcɔri nin ne y'a furakɛ yan. a ka fɛn Fɛn cogo di mun y'a sɔrɔ. Mun de sera a ma i sera a ma cogo di. a ka jinɛ de wulila E mun don. E mun don. Sare an ka taa dɛ. Kunkolo bana dɔ bɛ ne tɛ sɔn a ma. fana k'a fɔ sa an bɛɛ cɛ de ye yan ni sunkuru don a fɔ. ne muso de do I muso cogo di. an k'a ɲininka wa an k'a ɲininka wa. a ka jinɛ de wulila cɛ n terikɛ n'i sunkuru don a fɔ i sunkuru don o tɛ foyi di cɛ. Basi b'o la wa. Basi jumɛn b'o la An bɛɛ tɛmɛn'o sira fɛ. a banna. awɔ ne sunguru de E sunkuru don. Mun y'a wuli i taara n'a ye min. i tɛ nin ɲɛfɔ mun de y'a wuli i ye mun de kɛ. Kasi ko la wa. Kibini wɔrɔ n'a bunsi dɔrɔn ne ka kasi Alahu Akbar. karamɔgɔ bɛ fɛn dɛ ne ɲɛ bɛ nin ko la cogo min ni nin tɛ kuma an ka taa an ka ci la. n'o y'a sɔrɔ i ye muso ko k'a la o fana fɔ kɛ. E mun i ye mun kɛ waliden na. an A kun bɛ mun. kɛlɛ la Non Sare nin ye bidaya baara ye. Jeli Sare. aw taara hôtel la mun y'a ka jinɛ wuli e bolo hôtel la yen. Sare. ne yɛrɛ t'a dɔn a balila ka wuli An y'a faamu. Taa kɛrɛfɛ. Ni minɛ e ka taa kɛrɛfɛ. a ye karamɔgɔ bɛ se a tɛ taa ten dɛ an b'a ɲininka de fɛn furakɛli bɛ se ka kɛ ten yan wari ko kɛ an ma bɛn wari ko kan o. Wari kɔni bɛ sara o. Ale kɔni b'a dɔn ne tɛ tigɛ la cɛ nin na fu. a ka furakɛ dɔrɔn ne i bɛ wari sara dɛ. karamɔgɔ prix fa ye kɛ. 5000. o ye karamɔgɔ a y'a furakɛ dɔrɔn Non i bɛ 5000 di fɔlɔ. sisan i bɛ taa karamɔgɔ an k'a to n'an tilala a bɛ wari di o. Kamalen ni ne i b'a dɔn nin jinɛ min bɛ nin na i bɛ taa sɔrɔ jinɛ min bɛ nin na jinɛ tibi caman de bɛ nin na walahi. karamɔgɔ tan bɛ ka taa sa a y'a furakɛ sa ale ko a kan ka don a ko k'i ka taa fɔlɔ e ka taa. Cɛ Sare jinɛ tibi caman n'i jɔ kɛrɛfɛ ni waati dɔɔni sera a b'i wele. Cɛ Sare. karamɔgɔ bɛ n sɛn e bɛ muso ninnu dɔn ne b'u dɔn Bamakɔ yan musomannin caman de bɛ kalabanciya kɛ k'a fɔ ko jinɛ b'u la k'a sɔrɔ jinɛ t'u la bilahi i bɛ musomannin fɛn fɛn ko jinɛ b'a la a bɛɛ lajɛlen a caman ta ye molibaliya ye dɛ. Sare nin ta ɲɛ bɛ ne kɔnɔ sa an b'an ka 5000 minɛ ka bɔ sisan i tɛ to. n'a dɔw bɛ jinɛ san a dɔw yɛrɛ la foyi tɛ nin na ne ɲɛ bɛ nin na cogo min foyi tɛ nin na. karamɔgɔ. Ayi campuru kɔrɔ kalama. karamɔgɔ a ma kɛ o don dennin ta. sunguru
Sunguru. Benimba te ti tiens fort. Il te tient fort. Muni blanna. Eta te jine ku. Fendori irila ni ka jine la wi. Mui blala. Ni makuma. Ibe karamago wensen ni fin. Wallahi nasi jibe mbolo ni nya ki kulo kona fabe wulila. Karamago de. Sunguru na sira sama ni tiga don posi kono ka bo wallahi ni ma tunu ci se ka fonte Sunguru kele Sunguru fila Boli no chenfe Sunguru akaradi ni soro isere kana siransa gere ay masira me ka mabodi suno masira ne be sira ke to yanwa atara yoro jansa isi beni bacha kananga war ko cinsa isi Karamogo mui soro to yi blanna ko me fe ka bini kani ha ni farla jina o lawi me faka bi ka bini ga ma donye do mai ma dil ga fem na lif na bakani ma fem mun te sale Karamago no do ata ya to yi de sare wuli ki joni bana ha ne ma fi pour mo musulmanu billahi ni be ba ke community to ya ya fuma bala kamele mo be manana ko dabla na Karamago ni yɛrɛ dabali bi bon e ni muso bɛ ɲɔgɔn fɛ san joli i ma deli ka hali dɔrɔmɛ 20 d'a ma e k'a fɔ k'e bɛ bio kan ten hôtel wari be kun n'a ko ko kɔn b'u bolo wari te Karamɔgɔ de n'a nana prix doublé an k'a kɛ 20 ye kamele na an bɛ se ka hakɛ d'a ma na isigi i jɔ yan n fa i pousse ka gɛrɛ la foyi t'i sɔrɔ wallahi jinɛ min bɛ nin na jinɛ juguba sara fa a kuma nin ni ɲɛna jinɛ in n'a ye miniti 1 kɛ yan sisan tasuma bɛ wuli yan Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. non ne karamɔgɔ man zɛŋa jinɛ in kalekan de don ko wallahi k'a b'i si bɛɛ latunu ne yɛrɛ tun bɛ ka miiri jinɛ min o tɛ koyi ayi jinɛ in ye jinɛ wari bayisu de ɔn a ba ye jinɛ wari tɔli bayisu ye a fa ye jinɛ wari samara yisu ye ɔhɔn ni jinɛ in dimini kɔrɔ don o don a b'i fa ka wari bɛɛ suɲɛ et puis jinɛ in tilala k'a fɔ dɛ k'a bɛ jinɛ tɔli bayisu bila i la k'i bɛ sigida tɔli bɛɛ suɲɛ ka ban awɔ k'a bɛ tila ka jinɛ samarusi bila i la k'i bɛ sigida samara bɛɛ suɲɛ ka ban a y'o fɔ jinɛ a bɛ gɛnɛ wa i bɛ 20 fara wari kan sinon a tɛ furakɛ dɛ Karamɔgɔ hali n'a ko hali n'a ye dɔ fara o kan a ka furakɛ dɔrɔn karamɔgɔ. karamɔgɔ sisan an ka sara an ka ɲɔgɔn nka karamɔgɔ i kan ka mun kɛ o kɛ nin daga ka bɔ an da la ka wari d'a ma n kan ka taa réunion na i da to a nɔ na sa ni an ka wari sɔrɔ i gɛrɛ foyi sare foyi ayiwa basi tɛ jinɛ kuma Karamɔgɔ a saraka ye mun cɛ ye i tɛ n bila mun kɛra de n a bila saraka ye mun ye i ka bila a fɔ ye n bila de ko ne karamɔgɔ k'a ka bila ee ni ye mun ye de i bɛ bila de yan n'i gɛrɛla n'a fɔ kana gɛrɛ n na dɛ cɛ c'est-à-dire m'i fata quoi hein c'est ne mun ye ma dabɔ a kama sa cɛ kana tɛmɛ n kan dɛ kana Aujourd'hui tɛmɛ n kan aussi, c'est dɛ un autre jour. ne Daïla. donc an bɛ anw tɛ se mɔgɔ ma cɛnnu n'i sera an ma diminen don saraka fɔ saraka ye mun ye cɛ bila kɛ mun kɛra cɛ fila ka bisu ye ɲɔgɔn na o falen o ma ye o falen ayi cɛ fila ka bisu sara gɛrɛ a fɛ sa cɛ mun kɛra fo ni e ni nin y'a kɛ sinon ne t'o kɛ dɛ cɛ fila ayi a fɔ a k'a changer a fɔ a k'a changer yakili sigi o ma ye o falen saraka filanan fɔ filanan a bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni cɛ kana na yɛlɛ o falen o falen ne fɛ ka tɛgɛ mankan da dɔ tulo kɔrɔ
tɛgɛ mankan fo n'a kɛra a ka cɛ in ye tɛgɛ mankan o ya fo n'a kɛra a ka cɛ in ye kamalen gɛrɛ yan fɛ gɛrɛ yan fɛ jitɔya dabila sa cɛ k'i ka na k'i ka gɛrɛ yan fɛ k'i jɔ mun kɛra de caman bɛ dabila dɛ cɛ C'est un autre jour. e de y'a kɛ koyi an m'a kɛ koyi i b'a dɔn jinɛ min yɔrɔ min na sisan fɛn dɔ de b'a farikolo la min t'a yɛrɛ ye o de ye jinɛ ye ale de bɛ ka kuma ta sunguru yɛrɛ i b'a dɔn a kumakan tɛ ta bɔn jinɛ ko de ko fo ka tɛgɛ da i tulo kɔrɔ a ko k'o de y'a saraka ye ko walima cɛ fila ka bisu kɛ ɲɔgɔn na ayi tɛgɛ de bɛ da a tulo kɔrɔ cɛ fila fo n'a ale ka kɛra tɛgɛ da ne tulo kɔrɔ bɛ ale yɛrɛ de bɛna tɛgɛ da i tulo kɔrɔ Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. i o de jɔ ka nɔgɔn koyi i t'i jɔ ka kɛ i ka taa ka bɔ yan e tulo kɔrɔ wa bɛ ne tulo kɔrɔ fa de b'i la ne tulo kɔrɔ fa de b'i la e de ma nana ye wa an ka mun ba an t'a ko e da de ka jinɛtɔ don a koyi k'a ta a ta e de ka jinɛtɔ don i jɔ yan ɲɔ nin kan ko tɔ ka juguya sa a ta karamɔgɔ a t'a ta ka taa n'a ye n'a t'a kɛ Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. cɛ karamɔgɔ Alas mas na a lawuli karamɔgɔ a lawuli bana karamɔgɔ alas mas na tan Karamɔgɔ, ne bɔra nin na dɛ Wuli k'i jɔ. mana ko wɛrɛ kɛ walayi ne bɔra nin na ni e ye muso ye e bɛ boli a ɲɛ fo nin kun ka kɛ da kɔrɔ fo nin ala tigɛ a tigɛ minɛ sara a ma ɲɛ o karamɔgɔ n'i k'a tigɛ minɛ n fa i t'i jɔ nin ka kɛ an ka bɔ yan ne ye muso yɔrɔ yɔrɔ bilahi e bɛ bɔ karamɔgɔ a fɔ k'a banna o a da tulo kɔrɔ ba taara den jugu sabanan a da tulo kɔrɔ karamɔgɔ saba dafara o a ma dafa dɛ fila de kɛra walayi saba ne dafara bɔra nin I t'i na kulo muso jɔ. ko a suma bɛ tuye ninnu kan a dafara k'a bila wa sara bila n na mɔgɔw tɔgɔ cɛ cɛ yɛrɛ tɛ cɛ ye ayi walayi ne ye mɔgɔ tɔgɔ cɛ n'a di ni kɔfɛ ni e ye muso ye bilahi e bɛ boli k'i dogo sisan wari ko A banna. wari di ka taa wari di ka taa a b'i sɔrɔ taa fɛ an n'a bɛna ɲɔgɔn ye fɔlɔ taa fɛ n bɛna kuma jinɛw fɛ taa i ɲɛ yɛlɛ i ɲɛ yɛlɛ i ɲɛ yɛlɛ Le monde part en couille. karamɔgɔ an n'a saba ta ni ne min f'i ye nin bɔlen don affaire mali fɛ walayi nin wata kana se cɛ Kan gɛlɛn. cɛ bɛ se ka baara la Ni dɛ wata ganasi ye sa o tɛ kojugu ye ni ye wata ganasi de wuli k'i jɔ karamɔgɔ e ɲɛ tɛ cɛ la ka sigi n'i bolila fo k'i sa sariya tɛ nin wari ye. tɛ nin nɔfɛ a bɛ tɛmɛ ka wari sunkuru n'i y'a ko nɔgɔyalen de n bɛ min f'i ye i bɛ taa nka kana taa nin kare in fɛ dɛ i bɛ taa kɔfɛ kare fɛ kɔfɛ kari ne bɛ nin cɛnin dɔn bilahi dangadenba n'a y'i ye tuguni n'a y'i y'a ye ka jinɛ furakɛ wala a t'i to yen n'a ma kelen kelen a t'i to yen dɛ n bɛ min f'i ye ne ni nin ɲɛ yan o banna sira falen i y'a mɛn ɲaamɛ sira falen sara na ni wari ye 30 alhamdulillah ayi ne bɛ bamakɔ musomanin bɛɛ ka jinɛ furakɛ kelen kelen bilahi sara ni ma na ni wari ye n bɛ lupu ta i kama